Ni a fɔra an bɛɛ ka taa bɔ ɲɔgɔn ka so ni ne tɛ taa bɔ jakuma ye abada badini fana tɛ farinya ka taa bɔ suruku ye fo ka diɲɛ wuli misiden fana tɛna farinya ka taa se waraba ka so ayise fana ka dɔ kala an tɛ bamanankan kɛ an bɛ faransɛ de kɛ aw bɛ faransɛ dɔrɔn de kɛ awɔ an ka muso ko jamana si tɛ taa ɲɛ k'a to walikan kalanni na. Jalasku, ika no singa mangala ni sonu mamala. Je, sonu mafu ete ka telefon. Je yere be darala. Je ngala meri nga son be parce que be geng sa son ete. Je ika la me be darala. Na be darala ire. Jalasku miga jelabi. Utte sa nem jodin abaka ta salma ino fe tanto. Muntu okuma bifolitala Comme ebe kalama. okuma muntu munewe labi Foi tenina. Eu fa mun fe. Comme sigile no ki masuna. Wan mai fanya na finde bila. Kon fawa. Ite mamindo. Onyana fi meseki me to go. okuma ema dengi fae Ne bago go fa fatura ka bi ma soro kono. muntu ne ho Akai. Kuma chama ere de mandi mebi. oh ya fama Okuma Salima. Idiminendo ne gora. kadime koroma ema fe ko ngala fumi fe Ya fama. ni dustu mai afoye min bi la doro Ma de go kanga boya. Kanga ele mabugu wala. muna be yele mabugu bala Ko barsa ye so daga no ni ye. Nandu ele mana bugu wala. Antuna nyogo ye bi. ore ke maki ni songo ya no de do oti yele mabugu bala Tanti ele mawa. Ambe to mini. Sotigi wo kanga bwaga sokono. ko muna ka baga sokono Sotigi wo kanta ga wasara. War dunte mabulu. no asoro warta ka mafe aw dun to yele man fe ndoro aw kon tita bugu bala Aka matna son. anga mate na songa okuma anga mari ta anga soya wonne fari ta anga soya Ne ma fie kira to kuma su fo Salma. Ne bawo ko ni badi mena ko dro ibege danga de. Salma, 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 mungera ibe ka wele muna.
yɔrɔ mɔgɔ kuma ye denni fɛ I b'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ fasugu dɔ yɔrɔ nya cɛ bɛ ka ne wele mun na cɛ m'a fɛ ka dɔn I bɛ ka taa fan min fɛ sa e b'o dɔn o bɛ na mun ye ma dɔn I bɛ ka taa mun to yen nɔfɛ e b'a dɔn ko ne bɛ ka taa mun to nɔfɛ mun e bɛ ne wele ka ne ɲininka yɔrɔ denni fɛ jama de yɔrɔ ni ne dɔgɔya ne b'a da ɲɛ kan sa n bugɔ n filɛ nin ye kɛ n'i ye n bugɔ ala ka du sɛ a bɛɛ bɛ taa ka so mun b'a la I t'a dɔn e denni jamana don komi e somɔgɔ ye faama e b'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ fasugu dɔ ye ne ni n ka jamanaya bɛɛ ne ka ko delila ka se ma o tuma e bɛ mun de kɔ ne nɔfɛ de ye n y'a jɛ bɔ n ye n ka tɛmɛ n tɛ bɔ ɲɛ n'i ka bɔ n ye n ka tɛmɛ n tɛ bɔ ɲɛ o tuma e bɛ mun de kɔ ne nɔfɛ de i t'a fɔ n ɲɛna n y'a jɛ ni ne y'i sɔrɔ bi Mama yɛlɛma don dɔ An bɛ yɛlɛma so min kɔrɔ olu ko k'an ka kalo 3 de sara wari dun yɛrɛ sɔrɔlen tɛ ɲɛna n ko kalo sara n tɛ yan kalo ta sara dɔrɔn ko wari ko de don ni wari tun b'an bolo an tɛ bɔ nin so in kɔnɔ ma ba foto dɔ b'i bolo ne bɛ fɛ ka ba foto dɔ ye ba foto foyi tɛ ne bolo ni ba foto t'i bolo ne dun b'a dɔn cogo di ni tonton Karimu ye dɔrɔn o n'i fa bɛɛ foto ye kelen ayi mɔgɔw mana bɔ cogo o cogo danfara dɔ bɛ k'u ni ɲɔgɔn cɛ danfara foyi tɛ I tonton Karimu ni I fa cɛ hali ne ni I kun taara sugu la mɔgɔw ma n'an ye dɔrɔn u b'a fɔ ko I fa de ye Karimu ma munna tonton Karimu t'an dɛmɛ k'an ka so wari sara n den ko ka ca nka n'i kɔrɔbayara I bɛna kow cogo dɔn ma don o don I b'a fɔ ko ni ne kɔrɔbayara kabini n fitinin sisan n kɔrɔbayara I t'a fɔ n n den ne ko man di I fa dɔgɔninw si ye k'i komandi ye wa o tuma e ye mun de kɛ ni komandi ye awɔ u ko ne tere de I fa fa tere ye mun o de la ne y'a f'i ye k'i ka dɔgɔ n'i kɔrɔbayara I bɛna ko bɛɛ faamu taa kulonkɛ la Salima fɛ Antle Basiru ça va Basiru e b'a dɔn ne bɛ min fɛ yan e bɛ mun fɛ ne b'a fɛ I ka kangari da I terikɛ Alasko de a don ye mun kɛ la Alasko a bɛ nɔfɛ kɛlɛ ko f'a ka n bugɔ n yɛrɛ t'a dɔn n ye fɛn fɛn k'a la a ma na mɛ kangari da ye o bɛ sɔn ka diya n ye dɛ walayi hɔn kɛmɛ minɛ kɛmɛ I ni ce petit mana na m'a ci k'a faga walayi o bɛ sɔn ka diya n ye yɛrɛ de merci C'est Basile. De waati dɔ ne bɛ kɛ kɔnɔ. o ma e tɛ se foli la C'est bon pardon ça va. ça va pas e fɛ k'e bɛ min kɛ Salima la e fɛ ko o bɛ kɛ ne la e m'a fɔ k'e malo ka dɔgɔ e ka molobaliya kɛ ne bɛ ci k'i faga Ne ka cɛ mun de kɛra. I ka cɛ tɛ e fɛ k'i min kɛ musomaninw na kelen fɔ kɛ n bɛ yɛlɛ ka san Jangan lagi santunannya. Kain santu. Punya na we. Jadi sih foto talo. Ali bisa kayak kameraman ni. Kan foto ini ban. Arni bisa kayak top model ni. ada min cɛ ka jugu k'e bɛ kɛ top model ye ne kɔni cɛ ka ɲi ne ye k'e tɛ ka ɲi ne wa awɔ ne cɛ ka ɲi ne ye dɛ Muntu ne y'a fɔ an ka mama ye ko aw ka yɛlɛma an fɛ yen n'a sɔnna aw tɛ yɛlɛma an fɛ yen ne b'a fɔ an ka ma ye fɔlɔ kɛ n'a ma sɔn dun
n'a ma sɔn ne tɛ se ka foyi kɛ ne ba de tɛ o ye tiɲɛ e mun tun yɛrɛ ha hali sisan Alasko b'a ka ko la hali sisan ninnu natɔ la a ye ne kunbɛn ko fo ale ka ne bugɔ n t'a dɔn n ye fɛn fɛn k'a la ne bɛ y'an fitinin cɛnin kelen b'a nɔfɛ k'a t'an to yen nɔ e hakili t'a la f'an kun bɛna bɔda la yan nɔ fo a terikɛ dɔ nana ka na a fɔ k'u bɛ an bagabaga n hakili b'a la Muntu nin ji in bɛ ban min ne t'a dɔn n'an sera so an bɛ maa ɲɛ o tuma aw ka maa bɛ fɛn bɛɛ kalama awɔ Mutu maa ka kulonkɛ kɛ Mutu an tɛ ka kuma de fɛ a tɛ taa yɔrɔ si o tuma e ɲɛ t'an na kulonkɛ la ya ma kuma e fɛ koyi ne n'ale de nana ɲɔgɔn fɛ an ba ko k'an kana kulonkɛ kɛ faamaden fɛ ne tɛ kulonkɛ k'a fɛ a ye taa an ka kulonkɛ la ne bɛ kulonkɛ kɛ Salima de fɛ Kalifa an ka taa an ka kulonkɛ la fantanden t'a yɛrɛ Salima an ka taa n bɛna taa maa ɲininka n'a sɔnna an ka yɛlɛma o fɛ awɔ an ka taa Ankle Gently. me ka finiko ta sarala de ɲini Finiko sarala wa e fitinin bɛ se ka finiko k'a jɛ kɔni awɔ mun ye bila finiko sarala la me k'a kɛ walasa k'an ba de dɛmɛ ni dɔgɔnin fitinin ka fini dɔw kɔni bɛ yen ne y'a d'i ma n'i sera ka ko ka jɛ n bɛ 40 d'i ma ni ma se ka ko ka jɛ kɔni n tɛ foyi d'i ma dɛ awɔ Fini ninnu jɛra koyi n y'a kɛ bi yɔrɔ ye sini i kana n ka fini ko i y'a mɛn awɔ fini ninnu jɛra yɛrɛ nse Alaska ça va nsa mutu ne fɔra k'aw fɛ e kun tɛ yen dɛ k'i kun bɔra n taara finiko sarala de i ye fini ko sara de kɛ sisan awɔ n b'a kɛ walasa k'an ba de dɛmɛ mutu n y'a mɛn k'a bɛna taa yɛlɛma Salima ninnu fɛ yen dɛ tiɲɛ de don awɔ aw tɛ waritigi ninnu dɔn o tuma waritigi ninnu ye mun kɛ e t'a dɔn ko waritigi ninnu ka teriya tɛ laban awɔ o ye tiɲɛ nka fantan dɔw ka asiriya tɛ ban e b'o fɔ jɔn ma e yɛrɛ tɛ fantanya awɔ ne ye fantan ye kɛ ne ko ko fantan dɔw de ka asiriya tɛ ban ne kɔni bɛ min fɔ aw ye ala kana sɔn ka taa Salima ninnu fɛ yen barisa don dɔ u bɛ bagama kɛlɛ tigɛ aw ma k'aw gɛn n'an ma taa o fɛ yen an tɛ se k'o dɔn fɔlɔ Ah, Moutou, ça va? Merci. Moutou, mun la? tonton Karim ne tun b'a fɛ ka nin ɲininka de
Kani ɲininka ahan tulo b'i la. Tonton Karim, munna ne ba ko man d'aw ye? Jɔn de y'a f'i ɲɛna k'e ba kumana ye? Mɔgɔ si m'a fɔ ne ye. Ne yɛrɛ de y'a jateminɛ. M'a dɔn nin y'i ba ka kuma fɔlen de. Hali ne ba ka kuma fɔlen don. Nka tiɲɛ kɔni don. Barisa kabini ne ba fatura, a tɛ ka ne ba dɛmɛ. Mutu, i ka nin tɛ denmisɛnnin kuma ye. Nka kabini i fa bɛ balo la, an n'i ba tun man di. Donc o salen kɔ, an tɛ se k'i ba dɛmɛ. N y'a faamu. Nka hali n'a ni ne ba man di, ne kɔni y'aw den de ye o. O ye tiɲɛ ye Mutu. Nka bamananw bɛ kuma dɔ fɔ. I bɔra min na, i y'o dɔ de. Ne ba tere ka jugu. Mun b'a yira anw na k'e fana tere man jugu? N mamuso delila ka dalen dɔ fɔ n ye. Ko mangoro dili, ko bɛ bɔgɔ la. Ko nka ko bɔgɔ t'a den na. Mutu, n ye nin bɛɛ faamuya. I bɛ taa fɔ i ba ye k'a ye kuma min don i da k'i y'a lase ka ɲɛ. Mais a jaabi tɔ bɛ n yɛrɛ bolo. Amba ni tile. Ada bɛ? Somɔgɔw. Bisimila. Sigara bɛ yen. A bɛ di? A somɔgɔw bɛ di? Aba. An cɛ. A ka di? Awɔ, a ka di. Ayiwa. Mamadu, an nan'i fɛ. Komi bɛɛ ko i ka dugawu bɛ jaabi. An nan'i fɛ i ka dugawu kan. Denmisɛnw. Ayi, ko ma ba fɔ. A bɛ fɛ n ka dugawu k'i ye mun na? Ne fa kɛ rappel ba ye diɲɛ bɛɛ ka ne tɔgɔ mɛn. Tiɲɛ na n bɛna dugawu k'i ye. N'Ala sɔnna, Mali bɛɛ bɛ n'i ko mɛn wa diɲɛ bɛɛ b'i ko mɛn n'Ala sɔnna. I bɛna kɛ rappel ba de ye. N bɛna dugawu k'i ye ni koyi. Naam, bisimila, e ta kun. Ne tun bɛ fɛ ka kɛ waritigi ye. Waritigi? N bɛ dugawu k'i ye. N'Ala sɔnna i b'i ka waritigi ba, i bɛna sobaw sɔrɔ, ka musow mara, ka yɔrɔ bɛɛ kɛ nafolo ye. N'Ala sɔnna n b'o dugawu k'i ye. Ayi, ne kun kɔ t'o ma, ne kun kɛ bɛ walasa ka n ba bɔ sɛgɛn de la. N denkɛ i ye kumaba fɔ dɛ. Kabini bɛ n ka baara in na yan nɔ ka dugawu kɛ mɔgɔw ye, n ma deli ka denmisɛn ye min donna n ka ni nin kuma hakilima ye. Walayi hakili ka bon. Nka n'Ala sɔnna n denkɛ n bɛna dugawu k'i ye. Ala k'i kulu fa. Amina. Ala ka n'i ba fa. Ka d'a kan ni kulu fara, o jɔlen bi to. Nka ba m'a fa, a bi jigi dɛ. N denkɛ n bɛ dugawu k'i ye. Ala ka n'i sa fantanya la fewu. Amina. Ba bɛ ka jaabi. An bɛna taa. A sera? Ayiwa baasi tɛ, sira b'a bolo. K'an bɛ somɔgɔw fo.
Sitan. Ah, oh. Sitan tɛ nɔrɔ ba. Tonton Maninga. Ma tɛ koyi. A bɔra kabi sɔgɔma. Pai. Ali maa b'a bɔ kabi sɔgɔma n nalen n ka wari de nɔfɛ. Ne kɔni nana. A wale min? K'a taara dɔ ka fini ko. Kɛlɛ ale a ba wa dɔ la mobili ko muso n na mɔgɔ tɔɔrɔ. I y'a f'i ba ɲɛna ko ne ka ko n'a nana ko n'a ma na wari di ma n'a ma na wari di ma ni ala ye min kɛla n t'o dɔn dɛ nka ne kɔni ye min kɛla n y'o dɔn i t'o la yen na. Awɔ tonton Maninga n tulo b'i la. Ale l'o di a b'a na i y'a f'a ɲɛna ko ne ye wa tɔ so ko n di tila ka na ko n'i ma na wari sɔrɔ n yɛrɛ ɲɛ so kɔnɔ yan nɔ ko n ka n'a ka minɛnw sɔrɔ kɛnɛma yan. mɔrɔnkoloya duma tɛ ne ye dɛ kalo kelen t'a di kalo fila t'a di fo kalo saba o ma mun ne. Tonton Maninga. E ka joli bɛ mana. Ne la wari min i bamuso la ka ca 8,000 ye. Tonton Maninga. Ala ka juru min mana a ka ca n'o bɛɛ ye. Kodi mutule ba n t'a n t'i tɔ lɔ nka n b'a mɛn du kɔnɔ k'i le y'a fɛ k'i yɛrɛ kɛ ala ka ciden mɔɔlu bolo kodi k'i da duma mɔgɔ bɛna kuma i fɛ cogo o cogo i di dɔ sɔrɔ ka fɔ nka n b'a min f'i ɲɛna a to n ta ma n'i k'a bɔ n ta ma ni san pɛrɛn tɛ n'i kojugu k'i la i tolo in na. Tonton Maninga. Ne ka kuma digir'i la i bɛ yafa n ma. I b'a dɔn mɔgɔ ma nasɔngɔ sɔrɔ o kɔni tɛ se ka so wari sara n kan. A b'a diya hali a b'a nasɔngɔ sɔrɔ hali ji n'a ma wari sɔrɔ ka ji san ala ko le y'a bolo di a la ko le y'a bolo di n'a mago t'a rɔ bi n'a mago t'a rɔ sini nka an kɔni kuma kelen f'i ɲɛna hali a b'a sa n ka foyi t'a rɔ n ka kuma dan n'o de n ka to sani n ka na n ka wari sɔrɔ ɲɛ yan o a la minɛn bɔlen ka bila da la i tolo yen na. Allo. Ne ba ye ne tile. N san tiɲɛni den somɔgɔw bɛ di. Tɔɔrɔ si tɛ yen. A kɛra cogo di e bɛ jɔnni de kɔ. Ne tɛ mɔgɔ si fɛ ne nana baara de ɲini sara la. Ko baara wa baara sugu jumɛn. Ka fini ko walima ka so jɔsi walima ka fura. E ye jɔnni de den. Ne ye Masitan den ye. Masitan. Musokɔrɔba min bɛ to ka yala ka fini ko sara la e y'o den de ya. Awɔ. I sigi. O tuma e tɛ ekɔli la. N tun bɛ ekɔli la nka ne tun bɛ jardin de la kabini fa fatura ne ba ye n bɔ jardin na. O tuma e bɛ mun de k'o fini ko wari ni sodɔsi wari ninnu na. Tuma dɔ la n b'a di n ba ma k'a kɛ ka nasɔngɔ dafa. Tuma dɔ la an b'a fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ka so wari sara. N y'a faamuya. Aw tɛ Maninga ka so de kɔnɔ sanfɛla ni na yan fɛ yan. Awɔ hali bi ta tonton Maninga bɔra an fɛ k'an ka so wari sara k'an ka bɔ so kɔnɔ. K'a ka bɔ a ka so kɔnɔ wa. Awɔ. Awɔ n y'a faamuya. I sigi i bɛ dumuni kɛ ni dumuni banna n bɛ t'i bila u ka soya ma. I ni ce nka ne ba ko ne kana dumuni kɛ mɔgɔ fɛ yen. K'i kana dumuni kɛ mɔgɔ fɛ yen wa. Awɔ ko dumuni kɛ mɔgɔ ka so k'a bɛ mɔgɔ kɛ fugari ye ko mɔgɔ kan ka baara yɛrɛ de kɛ k'i yɛrɛ balo. Ok n y'a mɛn n y'a faamuya. N kɔnɔ jɔn bɛ nin d'i ma han i bɛ taa di i ba ma k'a k'a kɛ aw ka tile 2 nasɔngɔ ye i y'a mɛn a minɛ. Tanti i ni ce. Nse. Karimu kamalen bɛɛ in de bɛ dugu kɔnɔ yala la ten ka moto ni mobili san ka di musomaninw ma a yɛrɛ wolo kɔrɔkɛ den de filɛ nin ye tan o bɛ finiko la
pour que ka nasɔngɔ ɲini ka taa di a ba ma nka ni ma dɔ wɛrɛ fɔ n'a y'a ta lase ne ma don o don bɛ kuma sɔɔrɔ a tulo la a ma segin ŋo ye wa n bɛ tila sisan n bɛ taa maninka nɔfɛ e maninka fɛnɛ tɛ hinɛ dɛ sobaden b'a bolo a tɛ hinɛ ninnu na k'olu ka so wari to yen nɔ mɔgɔ minnu de t'u dala dumuni sɔrɔ n bɛ tila sisan ka taa kama ale tɛ cucucu la ne kama don o don a bɛna dɔn ni mɔgɔ min ye il faut k'a ka ninnu ka so wari to yen de. Kele denmisɛn ninnu ba i ka la bi denw tɛ baarakɛlaw de arabu dugu yɛrɛ gosilen tɛ ka arabu n'a fɔra k'a di baarakɛ ni ala cɛ tile joli baara de filɛ ten ni biriki fitinin o baara in kɛla ɲɛ jumɛn ma baara dannen ten ne dugu dɔ bɛ an cɛ maninka Fantagbe, Adi. Somɔgɔw bɛ Kana t'i la? tɔɔrɔ tɛ I y'a kan? tɔɔrɔ tɛ Aba. Kele Fantagbe, kɛ i tɛna ɲɛ dɔɔni baro olu ma. maninka e tɛ miiri dɛ maninka Fantagbe ɲɛ miiri la dɛ. A kɛlen di? maninka i t'i miiri ko ala bɛ sanfɛ Fantagbe, cɛ n bɔra min kɛ a kɛla ye i y'o fɔ n ɲɛna siɲɛ kelen o dun ma ɲɛ ni nin ye. maninka i kelen de bɛ t'i da i ka kaburu kɔnɔ dɛ i kelen pewu i b'i da dibi cɛ la i t'i miiri o la Fantagbe, min ka min kɛ a kɛ ala ye i y'o fɔ n ɲɛna i ka lɔ n'i le dimina n ye sama n ye duguma n t'a lɔ a kɛla ye kana dimi n ka min kɛ o fɔ n ɲɛna. maninka so joli de bɛ bolo dugu in kɔnɔ So min ye ne bolo dunni kɔnɔ kɔni a siya ma. a ka ca yɔrɔ A ka siya fewu. i ka so la kolon min yɛrɛ ye kolon y'a bɛɛ la e bɛ ala minɛ ka taga ne kɔrɔmuso ne wolowolo kɔrɔmuso gɛn ka bɔ o so kɔnɔ maninka est ce que o ka kan Ile kuma la ni Sitan de ya. Sitan kɛ Sitan ye kɔrɔmuso le di. Sitan ne wolowolo kɔrɔmuso de An mɛ kele ko i y'o fɔ n'i kɔlen k'o fɔ a tɛ se nin bɛɛ ma ne ni ala bon sisan ne k'a la an ye min kɛla Sitan ye tola so in kɔnɔ ten kuda ye Sitan y'a ka dunɛyɔrɔ tɛ kɛla so in kɔnɔ ten fo ka taa fɔ k'a falen don min na a denw d'u ta kɛ yen nɔ fo ka taa fɔ k'u falen don min na o fana mɔdenw d'u ta kɛ so in an ye kɛlɛ a fɔ Sitan ɲɛna sɔgɔma a ka na an di wa miiri la n bɛ so nin k'a tɔ la. u bɛ sɔn ka diya n ye dɛ Kewolo di jan ne yɛrɛ i ka lɔ e kɛlɛ duman ne ni n ye fɛn o fɛn ɲinina n y'a bɛɛ ɲinina ele le kama n'i le tɛ ne tɛ foyi ye i ka lɔ duman ne ka tɛmɛ dunɛrɛ tɛ la don o don 500 kan ko de sa ni ala awɔ Fantagbe kele n'an bɛnna kan kelen ma an tɛ don bon na an ye dɔɔni baro. maninka ne kɔni b'a dɔn ne pereselen don mɔgɔ si tɛ so ne bɛ taga da kɔrɔ sisan i ka wari dɔ di yan nɔ dɔrɔn ne i di ka wari dɔ di ma i di wari dɔ awɔ di Fantagbe Fantagbe voilà Fantagbe il est ok passé di mu diyara n yɛrɛ de merci beaucoup chérie maninka maninka n bɛ kari de kɔnɔ i b'a kɛ n tɛgɛ la awɔ di an bɛn ok k'an bɛn an bɛn Falo masa e kele ni ala ke ala bara denmisɛnnin da ka kɛɲa i b'a ye a fari ma nule a ma nule ni ala di ala ka lɔgɔ buteli fɛn o fɛn digɛ kɔnɔ o digɛ ile digɛ ne ka muso naani de hali b'a bisu kɛ ile fɛn o fɛn ni ala i tɛ yɛrɛ o nule ka tɛmɛ ɲɛda kan k'i ma la a di ko i n'a fɔ e donna alijinɛ kɔnɔ hali o di ile kɔni fɛn o fɛn kɛtɔ ile di sin ne kun kele barkaladi awa a jalo di